Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔ ka bɛn ni bi tarata donya mais kalo tile 6 e bɛ tile 5 don tile 5 don san ba fila ani wale jiginna ni san ɲamina ma tɛ kalo jate dɔ bilen wala k'aw fo ka waleɲuman dɔ Chefla TV kanubaga ma ye diɲɛ fɛn o fɛn cɛ ni muso Seyezi Babi Samara nse yɛrɛ sira baasi foyi tɛ na alhamdulillah i yɛrɛ dun baasi tɛ denbayaw ka kɛnɛ baasi foyi tɛ na ayiwa alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala fo ka Ala barikada o ye wajibi ye Ala min sɔnna ka su k'an ɲɛna ka dugu diya an ɲɛna an b'o Ala fo o kɔfɛ an bɛ sɔli an ka ciba ɲuman kan Muhamadu don Ala k'a nafa n'a layɔrɔma ye kisi ni nɛɛma b'a kan o kɔfɛ ka kanubagaw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn b'i sigi sɔgɔmadon jɛmukan ka se k'a ɲɛmada Chefla TV jabaranin sanfɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 dala mana gosi an bɛ foli ta k'a ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'u bisimila ni an dun ta in bi tarata o sɔgɔmada ta kɔnɔna na o don siga tɛ o la ka foli ni k'a kurakuraya k'a fɔ kanubaw ye o ko sigi o ko kulo ɲɛlen jɔ o ko sigi k'o ɲɛ kɛrɛfɛ sigi fili fiyewu Chefla TV jakanso don sɔgɔmadon jɛmukan don ni an kelen ye ka taa kɛ yakuma b'a la nɛgɛ la o la an bɛ taa an ka technicien fan fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ jurutigiw o k'a lajɛ n ka n'a sɔrɔ o sabati mɛn min bɛ tali kɛ dɛmɛjɔkulow la Ala k'o tan k'o ban senkɔrɔ n'Ala sɔnna ka dɛmɛ ni baaraw tɔw ye o tɛ baasi ye tezara kun fɔlɔ an bɛ t'o la ka segin ka na e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala Lala Kuyate Samara manifin domine turmi ye n'i y'o di deli ko o bila o bɛ kɛ dɔnba lafili ne ye tiɲɛ kosɛbɛ o de b'a to yakuma bala ni an kɛtɔ ye ka donkan ni k'o bɔ a sira fɛ o de b'a to Lala Kuyate an ka se ka don jɛmukan o baaraw kɔnɔ kosɛbɛ n'an ma ɲɛ k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kunun n kɛ mɛn ka ɲɔngiri kɛ nin waati in na an ka ni seko ni dɔnko tigilamɔgɔ olu ka nɔbila o la ka se an ye jamana yɛrɛ ala ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ka basigi a nata jamana kɔnɔ amina yarabi Samara Ala ka jamana basigi amina yarabi cogo min na an ka se ka tɛmɛ n'an ka baaraw ye amina Samara i y'a fɔ cogo min na a tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan o la an bɛ don an ka rubrique info kɔnɔ ni o ye ka kunnafoni balan ta k'a walawala kanubagaw ye o siratigɛ fɛ an bɛ essor ta n'an ye essor ta Samara bɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana gouvernement na yɛlɛma dɔɔni donna a baara kɛcogo la min bɛ tali kɛ défense kɔni ale ye binankun ye n'o ye lakana ye an y'a ye k'a fɔ yɛlɛma kura donna ale baaraw la a ministre ta ɲalen kɔfɛ Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na faso Mali a ma dogo maa la k'a fɔ maa min bɛ tali kɛ Mali jamana ministre la ni a ka baaraw tun bɛ taa ka ɲɛsin e da filɛ ka se min ma o kama ko ministre de la défense et des anciens combattants Lala Kuyate o tɛ maa wɛrɛ ye Ala maɲina général d'armée Sadio Kamara Lala Kuyate o baaraw tun bɛ ale de bolo nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ dalen masa ye a ka latigɛ kɛ Lala Kuyate jamana baara o de ye yakuma bala nazaraw kama ko continuité don mɔnɔ bɛ bɔ Lala Kuyate ka tɛmɛ ni baaraw ye o kuma kɔnɔna na fasiri an y'a jaso essor ka se n'u ka
bi boli Sulemani Sidibe ale ye kalamukala ta ni ka dabaji monobo Lala Kuyate aye no blake ya focho mina akoni ye atagalage ako yelema kunguruni odona ya fuma bala mali jamana gouvernement o tabolo la Lala Kuyate kunu ka beni ya fuma bala e konofonia dili ye mali jamana jabarano so bala Lala Kuyate ina fo ma chama ye asira chuko mina anya fo chuko mina mimbe talike ya fuma bala ala mahinala general d'armée Sadio Kamara Lala Kuyate okoni alega e ministre joro no okumbe talike défense ane e ya fuma bala ancien combattant Lala Kuyate décret fura ya yira kafo okoni onyongirla nga sura kanani décret fula kuraye ko décret min tula ola Lala Kuyate oba yira kafo mimbe talike jamana kuntigi yira la general d'armée Assimi Goïta ako ministre de la défense et des anciens combattants ako otame kadi ale yerema ale na temeni o bara uyi Kuyate ako ni atagalage décret wala min tula ola odeye kasiga ministre délégué Lala Kuyate ko tanu ko blaya mabala ministre de la défense la général d'armée Assimi Goïta o kerefe janko lakana bara sabatili la Lala Kuyate tege taraka ni shimami ma obetali ke général de division Umar Jarala ako Lala Kuyate ni atagalage ako kunu mimi mfuye jabaran sobala ali jabaran sobala ako kibaya ko ni akalana Lala Kuyate mami fe obetali ke Fuseni Jawarala ni oye yaf mabala président de la République au secrétaire général yi ako Lala Kuyate bara mi ngoni flaka ke ako yela makungurni do ni metali ke yaf mabala jamana la kana ni barawla ma somle chama ko na ira kafo Lala Kuyate bara mi flaka keta ba ira kafo jamana la kana sesalama ako Lala Kuyate ni ni ngura fiele ye ala para bafarla akakokura bawo jamana kuntigi gere ale de ke me yaf mabala ka ministre de la défense ni kata Lala Kuyate ni watina ako Lala Kuyate mami flene akeme kaminta kabla akerefe no général de division Umar Jaraye na kadiye afo chef d'état major général do Lala Kuyate mali jamana konona depuis samba flani mgono wati ako mado Lala Kuyate bi mali jamana wul masita ba ko konyo nye bolila ako dunante ako ba Lala Kuyate bima abla e sem gaya jorola no betali ke chef d'état major général barawla ako mu konana o chebai dana flakata ale ka ke ministre délégué ye Lala Kuyate ale na faraya mabla jamana kuntigi ka Lala Kuyate ministre de la défense konana wala sa ka siga barawo ne ka odangana maya madama wul masita ba ko kungangoko na kadi afo jamana tamane ane akishili barawo jango ka siga ni ngurafia ulula ngala sonama Lala Kuyate Samaira amuto esor kono yananga kumaninga mimi talike général de division Umar Jara ali ereka parcours te aya damne watinu na kasifo bima wala ni donya nga soro kasingana Lala Kuyate ya focho mina mboraka ala kalsisa ka yira ka fo kunu mbe talike danayala utara ka da chebayinka Lala Kuyate général de division Umar Jara ka ke ministre délégué ye Lala Kuyate ministre de la défense et des anciens combattants Lala Kuyate mimi mfuye kunu okibaria kunu Allah sera jamana kona doma Lala Kuyate amadu amabali mala ako Lala Kuyate niye atagalage ya focho mina chebaynyera jondo ako Lala Kuyate général de division Umar Jara ako wul masir tabo bona kunka Lala Kuyate mabesiga fo jora mi flaka taka de ama Lala Kuyate anakaka ako Lala Kuyate ko sobo ke muyi ako mi betali ke chef d'état major général la Lala Kuyate odana ya o minatara kadi ama depuis septembre clé fla samba fla ni mgo wati ako Lala Kuyate kumana mina obasoro Lala Kuyate akun armée de terre Lala Kuyate akunye chama ke onye kunka Lala Kuyate ka ko obela jinenye ibaye ka fo Lala Kuyate chef d'état major adjoint Lala Kuyate afana ayedo ke ola adjoint oye armée de terre kunobuka voilà il fut adjoint au chef d'état major de l'armée de terre et armée de terre au chef d'état major au danga ayoke afana yemi metale ke mabala conseiller à l'état major particulier du président de la République Lala Kuyate au tejoro denier ako o joro ofana afarafe ako général de division Umar Jara ako avec le commandant des régions militaires Lala Kuyate commandant des zones de défense chef secteur opérationnel sous-chef d'état-major chargé des opérations à l'état-major de l'armée de terre ako Lala Kuyate chebaye ayeni barabla jeneke ni okungoro tai ako Lala Kuyate kafani bela jeneka il a été le coordinateur des centres d'instruction des recrues au niveau de l'armée de terre Lala Kuyate ako kafani jeneka ni ata kalage ako ni chebaye wal masiri tabo buna kunka ako aye kalamba
ko caman kɛ dɛ a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ ka fara o ka diɲɛ seleke naani Nations Unies olu ka mission a ko Lala Kuyate a ye o caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ma Darfurukaw fɛ yen Lala Kuyate a taara a jɔyɔrɔ fa ye a ko n'i ye a ta lajɛ Lala Kuyate général de division Umaru Jara a ko baara min kɔni filɛ ka ta k'a di a ma o kɔni ye nanga t'a ye bawo ale ma diɲɛ foyi kalan ni kɛlɛ tɛ wa lakana Lala Kuyate a y'o dɔn ka tɛmɛ o dɔn kan a ko wulumasiri taba a baara yɛrɛ kanu de bɛ cɛba in na a ko Lala Kuyate ka min bɛ lajɛlen fara o kan o y'o dafa o de ye yafuma b'a la dara min taara ne ka da a kan a ko o bɛ o baara kɛ fa ka se a dan na a ko Lala Kuyate nin kɔni ye yafuma b'a la maa bilalen yɔrɔ la Lala Kuyate maa bɛ se ka fɔ ani yɔrɔ min ka kan wa a ma bali maa la ko min bɛ da o kan o de ye ka se ka dugawu kɛ a ye Lala Kuyate baara min filɛ ka kalifa a la cogo min na Ala bɛ se ka a ɲɛdɔn ani a kunkɔrɔta ani a tɔgɔ duman k'a ta k'a d'a ma ni o bɛ bange jamana tangani ani kisi la ani jamana kɔnɔdenw tangani ani o kisili la ɛsi ale de y'a fasiri ka bɔ histoire kɔnɔ Samaira kɔrɔfɔ tɛ yan'an ka bɔ histoire kɔnɔ Samaira n'a fɔra k'e yɛrɛ k'i hakilina di ni yɛlɛmali kura in kan o bɛ se ka kɛ jumɛn ye Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ yɛlɛmani in kɔni a kɛra n y'a f'i ye cogo min na kunun kibaruyaw bɔra ka bin nka ne yɛrɛ kɔni ka hakilina la Lala Kuyate nin y'a cogoya ye a tɛ kɛ ka tɛmɛ nin kan a tɛ se ka kɛ ka tɛmɛ nin kan parce que an bɛ waati min na Lala Kuyate n'i ko k'i ka yɛlɛma wɛrɛ don cogo dɔw la a dɔw la a bɛ se ka na ni fɛn dɔ ye a bɛ se ka na ni dɔw ye mais président yɛrɛ Lala Kuyate ka kɔn nin ye jɔyɔrɔ tun b'a bolo parce que frontière fanga daminɛ waatiw la ale de tun ye vice président chargé des questions de la défense donc n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate a tun bɛ o baara la donc ni o ko ni minɛ taara ka segin a ma ko kura donc i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate o y'a dɔnfɛn sigilen a donc ne kɔni fɛ nin cogo in na a tɛ se ka kɛ ka tɛmɛ nin kan parce que déjà a tun b'a kɔnɔ a b'a dɔn min kan ka kɛ wa minisiri min ni a ntanyana Ala ka hinɛ la Lala Kuyate o ma baara foyi kɛ a kɔ donc i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate a kan ka kɛ ten bon minisiri Umaru min filɛ n'an da se Lala Kuyate depuis 2020 état major fana taara ka d'a ma baara bɛɛ fɛn fɛn bɛ bi ni a kɛra défense hukumu kɔnɔna na a si ma k'a kɔ Sadio yɔrɔ wɛrɛ b'a sɔrɔ a b'a kɛrɛfɛ e b'a ye Umaru b'a kɛrɛfɛ donc e b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate bi yɛlɛma min don a ɲana wa a tɛ se ka kɛ ka tɛmɛ ni nin tɛ o ko ye ne ka hakilina ye sa an bɛ dugawu de kɛ baara minnu kalifalen filɛ u la Ala ka baara in ɲɛ u bolo Sadio Kamara Ala ma hinɛ la a y'a bila yɔrɔ min na an bɛ dugawu kɛ olu k'a ta o yɔrɔ la k'a se fo a dan na tiɲɛ don parce que ko in kɔni kɛ o cogo la ne kɔni ka yeta la an bɛ dugawu de kɛ Lala Kuyate an bɛ waati min sisan o de ye ka jɛ ka dugawu kɛ cogo min na a bɛ se ka ɲa n'o tɛ ne kɔni hakilina na a tɛ se ka yɛlɛma ka tɛmɛ nin kan parce que Sadio ma baara kɛ k'a sɔrɔ ko Umaru tɛ min na wa a ma baara kɛ Asimi fana tɛ min kalama o tiɲɛ ne kɔni fɛ nin kɔni ye ko bilalen ye a minɛn kɔnɔ wa an bɛ dugawu de kɛ n'Ala sɔnna a ma Ala ka jamana basigi o la Samaira nin kɔrɔfɔ ninnu tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ don indépendant kɔnɔ kosɛbɛ n'an donn'o kɔnɔ Samaira i b'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na lakanako binankun kan min bɛ tali kɛ Banmanci tigilamaw ye u bɛ ka essayer ka bagabaga kɛ Mali fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲɔnɔ Gosi ani Anifis nka an ka cɛdenw kɔni sera ka wulikajɔw sabati ka se ka bingani wale ninnu kunbɛn Lala Kuyate nanzarakan na o k'a ma ko des attaques terroristes déjouées kosɛbɛ ko n'i y'o kɔrɔ dɔn o de ye k'a fɔ ŋaniyajugu kuma la ka taa o fɛ ko nka Lala Kuyate a ma sira sɔrɔ a ko Abilaye Jara ale de ye fasiri kɛ Lala Kuyate a ko yafuma b'a la n'i ye a ta k'a lajɛ a ko an ka taa yafuma b'a la Ɲɔnɔ ni o bɛ Segu marabolo kɔnɔna na Gosi Lala Kuyate an ka taa yen fo ka se Anifis ma a ko Lala Kuyate kabi a bɛ kɛ tile 25 e b'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔna na janfajugu kɛbaaw Lala Kuyate jarawulakulu tɔgɔ o ko ni kɛn bɛ ka yafuma b'a la yɛrɛkɛ fan caman fɛ walasa ka se ka jamana in basigi ni k'a tiɲɛ a ko Lala Kuyate o dokumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ kuma ni kuma o bɛ o ka baara dɔw ni o bɛ o boloda Lala Kuyate min bɛ se kɛ sababu ka se ka jamana basigi n y'a fɔ cogo min ka bisi basa a ko o kɛwalew olu kɛra o fɛ yɔrɔ ninnu na an da filɛ ka se yɔrɔ minnu ma n'u bɛ tali kɛ Ɲɔnɔ Gosi ani Anifis la a ko nka Lala Kuyate ka sanga ni jamana wolomasiri tabaw olu ka baara ɲɛdɔn ye baara min ni o ye a kanu baara min ni o ye a kalan baara min ni o y'a ɲɛdɔn sɔrɔ
sɔrɔ jara kuyate a ko o baara kɛra sababu min bɛ tali kɛ yafuma bala jarawula kulu ninnu ka janfa jugu la ngɛmɛ ka minnu sirenni ka a ɲɛsin yafuma bala yɔrɔ kɔfɛ ninnu ma ka se ka a baaraw ni k'a dan sira la a ko a sira ɲa o bɔnna ani ka tɛmɛ a masiba kan a ko baw ni a taga lajɛ pɛrɛn barani minnu tun bɛ o bolo jara kuyate o ko ma ko engin explosif improvisé jara kuyate ka fara drone kamikazew kan a ko olu masiri tabaw sera kɛ sababu ni ka olu sisegi o yɛrɛ ma ye jara kuyate a bɛ n'a fɔ kɔlɔnjugu yiri karila a kɔnɔ jara kuyate a ko n'i ye a taga lajɛ a ko Gawo marabolo kɔnɔna na n y'a f'i ye cogo min na a ko wolomasiri tabaw o ko ni yafuma bala o ye sɔnni sigi jarawulokulu dɔw dagayɔrɔ kan jara kuyate tuma min na o b'a la k'o ka dɔrɔni dɔw n'u ka olu larawi jango ka se ka tɛmɛ n'o ka janfajugu kɛwalew ye a ko nka wolomasiri tabaw o ndɔngɔni fɛ o ye tasuma suru o kan ka maa 15 da joli la o ka pikapu jara kuyate o saba ka laban k'olu fana filenkolonci ni k'o da kolonci jara kuyate kɛlɛkɛfɛn minnu tun bɛ o bolo ni k'o caman fana tiɲɛ a ko n'i ye a taga lajɛ o ndɔngɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ mobiliba minnu kɔni bɛ jamana kɔnɔ ni o bɛ yafuma bala dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma a kɛra tajiko bunna kun ye o a kɛra jiko walima se ka se fɛn wɛrɛ ma a ko juguw fana tun kɛn bɛ ka zulu da ka ɲɛsin o ma ani fisikaw fɛ yen jara kuyate a ko wolomasiri tabaw a ko yen fana o ka wulikajɔ kɛra sababu ka se ka o baara ni k'o dan sira la a ko jara kuyate ɲɔnɔkaw fɛ yen a ko n'i ye a taga lajɛ ɲɔnɔ cercle o de ye n'a ka di c'est le dernier siècle ka don yafuma bala ka taa jamana a kɔrɔyan fan fɛ a ko le dernier siècle du Mali qui donne sur la forêt du Wakadou a ko min ni forêt du Wakadou jara kuyate o tɛmu bɛ ɲɔgɔn na a ko yen n'i ye a taga lajɛ jarawulakulu minnu bɛ Zinimu ani Akimi kɔfɔ jara kuyate olu kɔni ka wulikajɔ fanga ka bon nin yɔrɔ kɔfɔlen na bawo n'i ye a taga lajɛ ani Moritani jamana dancɛ olu man jan a ko yen fana o tun kɛn bɛ ka o janfa dɔw ne jara kuyate ni ka olu mɔnɔbɔ ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɛra sababu jara kuyate ni ka se ka olu masiba ni k'a dan sira la a ko baara minnu kɔni filɛ ka kɛ tan ka daminɛ ɲɔnɔ ka taa gosi ka tɛmɛ ani fisi fɛ a ko jara kuyate wolomasiri tabaw an ye san sɔrɔ juguw kan ni yɔrɔ kɔfɔlɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ka sanga ni jara kuyate sɔmi ni an y'a sɔrɔ ka sanga ni o ka janfa jugu dɔw labɛntɔ ye o min kɛra sababu ka se ka o ka baara ni k'a lakari Abulayi Jara ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ indépendant kɔnɔ Samara hali bi an bɛ to lakana ko binankun kan an to indépendant kɔnɔna la fana an y'a ye k'a fɔ Kita mara fo ka taa se Mopti mara ma an ka cɛdenw ye wulikajɔ sabati ka se ka dankari Banbanci tigilamaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sofara fo ka taa se Sibabugu ma jara kuyate ka bɛn ni ntɛnɛndon mɛ kalo tile 4 san 2026 to kun y'an kɔrɔ wa a ko min bɛ tali kɛ yafuma la jarawulakulu dɔw la jara kuyate o kun bɛ fara ɲɔgɔnni o bolo kan jara kuyate sofarakaw fɛ a ko nka jara kuyate ɲɛ b'a la so min bɛ maanifin bi a dɔw la tulo fara ye dɛ a ko kumana min na o ko min bɛ yafuma b'a la o farankali baaraw la ka wele bila ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na jara kuyate walasa ka se ka taa o ka janfa jugu ni k'o baaraw bila sen na i b'a ye k'a fɔ Mali jamana wolomasiri tabaw an ka kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen unité dɔ jara kuyate o ye sɔmi sɔrɔ o la o nɔngɔni fɛ olu ye baaraw bila sen kan jara kuyate minnu kan ka yɛlɛ sanfɛ olu yɛlɛla sanfɛ minnu kan ka to duguma olu tora duguma jara kuyate a ko sanfɛmɔgɔw tora sanfɛ ni ka yafuma b'a la o ka baara in bɛɛ lajɛlen ni ka a larawi ka se ka dɔn k'a fɔ n'an y'a gosi yɔrɔ min na an t'o jɛn jara kuyate o ye o kibaruya di an dugumamɔgɔw ma jara kuyate ni o kɛ min kɛ anw y'a ta sanfɛ ni k'a fili sanfɛ sanfɛmɔgɔw y'a kunbɛn ni k'o bila duguma a ko jara kuyate an ye o finiforo ni k'o baraforo a ko jara kuyate caman tora sisi la a ko n'i y'a taga lajɛ a ko caman tolen kɔfɛ sisi la u ka kɛlɛkɛminɛnw caman jara kuyate a ko ka fara o kan an ye o caman fana tiɲɛ a ko kɛlɛkɛminɛn de munitions minnu bɛ o bolo o ye tɛ kisɛw ye wa marifakisɛw a ko jara kuyate an ye o caman fana tiɲɛ ka bɔ o bolo a ko a baaraw kɔni kɛra sababu jara kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ ka yira k'a fɔ ko Katibaji Masina a ye mɛn k'a fɔ olu ka lamagalamaga o de ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na madama k'a daminɛ o yɔrɔ la Sofara tɛ wa k'a daminɛ yen ka taa ti yafuma b'a la fa kɔkuru la ka tɛmɛ ninnu bonzo fɛ jara kuyate b'a ye k'a fɔ ko olu ka lamagalamaga o de ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na a ko baw o baaraw bɛ sen na min ye kalo caman ye a bɛ o bɔ jara kuyate a ko n'an bɔra yen i b'a ye k'a fɔ a da sera ma cogo min na a ko jamana yɔrɔ wɛrɛw la i n'a fɔ Sibabugukaw fɛ jara kuyate kunu an da sera yɔrɔ in ma yan ka yira k'a fɔ yen fana wolomasiri tabaw an ye san sɔrɔ juguw kan mana min na o kun bɛ o ka janfa juguw kan ne k'a larawi ka ɲɛsin yafuma b'a la faso malidenw ma maa namana sumalo ka sɔrɔ o ma min ye o ma bɔ a ko jara kuyate n'i ye a taga lajɛ o de baara kɛra
kɛra sababu Mali jamana wolomasiri tabaw an sɔminen kɔfɛ o la anw fana y'an ka fɛɛrɛw bila sen kan sanni dugu cɛ kɔfɛ ani ɲɛfɛ Yala Kuyate an ye jugu an ye o finiforoni k'o baraforo Yala Kuyate bɔnɛ banfula o corolen caman kun na olu bilama o kɛ mɛn lahara dugulen ye a ko n'i ye a taga Yala Kuyate a ko o baaraw kɛra yafuma bila sababu kaw fɛ a ko nin waati laban in na i n'a fɔ kunun y'a fɔ cogo min na a ko kulonkɛ Yala Kuyate o banna récréation banna a ko Ablaye Jara y'a fasiri k'a yira k'a fɔ sebaya kɔni sɔrɔla wolomasiri tabaw fɛ nin yɔrɔ kɔfɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na Yala Kuyate indépendant an y'a salo ka bɔ o kɔnɔ ka se n'u ka bi bɔli ye sawɛra an bɛ dugawu kɛ halisa sebaya Ala k'o d'an ka finitigiw ma sebaya in kana kɔ tigɛ Ala k'olu dɛsɛ o la an bɛ don indicateur de renouveau kɔnɔ sawɛra n'an donna yen nɔ an bɛ taa gouvernement Mali ka dɛmɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na awɔ n'an taara yen sa i b'a ye k'a fɔ a Mali gouvernement maaw y'u bolo fa k'a ton malo tɔni 30 fo ka taa se CFA wari miliyɔn 20 ma k'o ta k'o di maaw ma minnu kɔni ye ɲangata sɔrɔ bingani wale la min kɛra avril kalo tile 25 tɛmɛnen Yala Kuyate a ko Mali jamana an ye jamana ye min ni a bɛ masiri ni ɲɔgɔn dɛmɛ ye a ko Yala Kuyate dɛmɛ ni dɛmɛ o jamana o ye faso Mali ye a ko hinɛ ɲɔgɔn na Yala Kuyate o faso o jamana o ye Mali jamana ye a ko n'i ye a taga lajɛ i y'a fɔ cogo min na Mali jamana gouvernement Yala Kuyate min fɔ ye o ye dɛmɛ kɛwale belebele dɔ kɛ Yala Kuyate ka bɛn ni kunun tɛnɛndon mɛ kalo tile 4 san 2026 ye Yala Kuyate min kɛra sababu y'a fɔ cogo min na Yala Kuyate malo tɔni 30 ka se CFA wari miliyɔn 20 Yala Kuyate o seki o taara ka di yafuma bɔ ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maa Yala Kuyate minnu ni o somɔgɔw o ye kasara sɔrɔ jarawulakulu ka gosili la min kɛra ka bɛn ni avril tile 25 tɛmɛnen ye a ko Yala Kuyate baara ninnu bɛɛ lajɛlen a kɛra yɔrɔ min na o bɛ tali kɛ ministère de la santé et du développement social la Yala Kuyate min baara bonya kunta mɛ ka di médecin colonel Asa Badelo Touré yɛrɛ ma ko a ko a kɛrɛfɛ Mali jamana ministre min ka baara bɛ ɲɛsin mara ani cɛmabɔli baaraw ma a ko o ye jamana gouvernement Babu Sentigi fana ye koyi a ko général de brigade Issa Ousmane Kulubali a ko a tun bɛ kɛnɛ kan ka fara ministre commissaire de la sécurité alimentaire kan Yala Kuyate o fana tun bɛ kɛnɛ kan a ko min bɛ tali kɛ kuma b'a la médecin colonel Asa Badelo Touré la Yala Kuyate a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a ko nin galila ka baaraba min kɛ o de ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma Yala Kuyate wolomasiri tabaw ani maa namana sumalew la minnu ŋɛɲɛni tora ye kuma b'a la ni gosili na Yala Kuyate min kɛra juguw fɛ ka bɛn ni avril tile 25 tɛmɛnen ye Yala Kuyate ni ka laban k'a yira k'a fɔ a ko Mali jamana o kɔni o y'an sigi sanga bɔ da la ko nka Yala Kuyate o bɛna taa o t'a to an ka limaniya ka tila na a ko Yala Kuyate ni a taga lajɛ a ye a yira k'a fɔ ka sanga ni ko in bɛɛ lajɛlen ye e b'a ye k'a fɔ ale ka minisiriso n'u bɛ tali kɛ kɛnɛya minisiriso la ko o kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma Yala Kuyate u ko ma ko prise en charge médicale des blessés dans les différents centres sanitaires maa minnu kɔni jɔra a ko ale ka minisiriso a ko Yala Kuyate o kɔni jɔra ni olu ka furakɛli bɛɛ lajɛlen ye Yala Kuyate kɛnɛyasow la Yala Kuyate Mali jamana ɲɛfɛ a labanna k'a yira k'a fɔ Yala Kuyate a ko n'a ma ɲa k'a fɔ jamana ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana ye a ko ka tɛmɛ ministère de l'administration territoriale fɛ Yala Kuyate o kɔni o ye yafuma b'a la o sekura min na fɔlɔ o bɛ tali kɛ CFA wari miliyɔn 20 millions de francs CFA Yala Kuyate ka fara malo tɔni 30 kan 30 tonnes de céréales ɲɔ tɔni 30 tɛ 30 tonnes de céréales ka se ka o ta k'o di i yafuma b'a la marabolo ma Yala Kuyate ma dama cɛnni kɛra marabolo minnu kɔnɔ u ka taa k'a di maaw ma minnu ni olu ye degun sɔrɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na Yala Kuyate a ko a baaraw kɛra o cogo la a ko laɲini min bɛ o la n'i ye a ta ka lajɛ Yala Kuyate a tɛ maa ni sarabɔ ko nka Yala Kuyate min fɔ ye a ko Mali jamana tabiya don a ko ɲɔgɔn dɛmɛ ani hinɛ makari ɲɔgɔn na a ko o kɛwale Yala Kuyate o bɛ kɛ anw fɛ yan ka caya a ko nin baara in bɛɛ don o hukumu kɔnɔna na a ko min bɛ tali kɛ i yafuma b'a la Yala Kuyate ministre de l'administration territoriale la a ko général Ousmane Issa général de brigade Issa Ousmane Kulubali nin bɛɛ tɛ kelen de Ousmane Issa walima Issa Ousmane a bɛɛ tɛ kelen ye Basiri Bina Bisiri b'a la a bɛɛ baga bi jimi baasi tɛ Yala Kuyate ale y'a yira k'a fɔ a ko baara min filɛ ni ka nun don nin cogo la tan a ko Yala Kuyate a bɛ fo ne k'a tare ko nka wele bɛ da maa ŋɛnɛɲumantigiw ye hali bi minnu bɛ se ka yafuma b'a la dɛmɛ ta ka ɲɛsin yafuma b'a la Yala Kuyate maa ninnu ma an sigiɲɔgɔn don an balimaw don Yala Kuyate
Kuyate ako au Demenyonia au Manga Kotige. Un appel à toutes les personnes de bonne volonté à appuyer ces actions afin que les familles durement touchées puissent remonter ce moment critique de leur vie. Ako Kasiga Deme Yakubaya, Kataka Nyeshi Mauma, Kuyate Janko Watigramini Abe Ola, Kasiga Ola Temela Ako Wili Ubida, Kanyeshi Mana Tubla de Mali Jamana Kona. Samara Bado Kafoni Watina, parce que Mamba de Jamana Ngono, nous c'est Dorame Uba Frangonga, Kasiga Jamana Demenai, Jango Gele Munusoro Nimbinga Walina, Amaro Kafo, Willy Atanake Gansai, Willy Bajabi Mana ni Mantuku. Ame wati masisa akankake awo mi se ko ma ke minyi o ta ko ni de e mani vinyoma vela ko ete obebe awo bebe na la sona aiwa samara ba to amitu indicateur ko na libi amita kai awo na tara kai ko sebe samara ka famille talike mariage cortège la o ko ni dansi girula kai marabulo ko nana Lala Kuyati ako ka benin mekalo klinani samba flani mwani woro yi akumi meta ike kai marabulu oyere marakafo banyema Lala Kuyati aye tabale goshi akele nga tabale goshi aye kunafonia da bela jene kuloka kai dugu kona bela jene kono na kadiye aye ayira kafo Lala Kuyati kamoto ta katunyonve ko fini fana jamanye kafo Lala Kuyati ko cortège ko damayira yi ako ubana kai dugu kono ko jusqu'à nouvel ordre. Aiwa ala ka ke bani de la Kuyate akoni ya tagalage akomi metalike ka tugu konye do nofe moto chama ani moblu chama ko cortège ko damaya yirayi ako il est interdit le cortège de mariage sur toute l'étendue du territoire de la commune urbaine de Kai jusqu'à nouvel ordre. O do ma fo de fakata fo do minkera la Kuyate ako kumia ayake ya donwa ako pour des raisons sécuritaires oui akoni kana kasiga sabati akula la Kuyate odokumu kona na obe anyine bela jenefe kuma yi akado la Kuyate kulo kuna ndikono bara kakene aye ako jamana be la hala mina bi ako majugo nunu be antula obe sika profiter chowa bela wati bela ani jamakulu bela jenefe la Kuyate madama konyo de chela ako inna manya kafo odonko kacha obe sika profiter ka doko donto tula oyere ke cortège kela wi la Kuyate ni kala ba kata chenike ako kumu kona na olu ko ni be ayira kafo no watla bayina ako kay marabulo bela jene kono kay yere mara kafo bela jene kono ako ateko malabile kafo ko cortège ko de mayere yi ko tugume nyo no fe bolon kono ka dugumina akundama fe ko be cortège la ako ni atalage ko ka wala se ko minna manya kafo mo to se fo ko ka furu keli jo ako no oye fero do latige ako toutefois pour accompagner les mariés il est autorisé un maximum de 2 véhicules mobile fla olu be tugu mari olu ka tugu koyenkeni koyemuso nofe ako les 2 véhicules olu be sigata maintenant les engins à 2 ou 3 roues sont interdits de cortège awu moto tugu ani moto sen fla ni sen sabatigu olu ko ni jenteken olu ble kayi yere maraka fo kono ko ado cortège la ako ni bane pep ya ako koyenkeni koyemuso nofe mobile fla olu be sika tugu nofe ula sero be sika do kono mani bien faw olu be do kono konga o kofe moto sen fla ni sen saba ko jenteken o yele yeble aiwa ako ni atalage aye anyine commissaire ka ofe police da ka ko ko nyindo ni bara na de ako ni mama ko ni yera kama yeble ka foki bi kote la kai marablo kono ako jendra bela jirema o ko lu mine minga ngada o ka da o ka aiwa la ko yati o ba to ni ata ko kuna fun na sira fe no wati ni ke wole ni be afoka wali mando ako bawo e la ko yati ka ko kanye ka juro ka ulu yake monsieur le maire Mamadou Sila yura na ma fo ka juro la ko yati ulu ya fo fo ko cortège ka juro dugo kono wa kera fana ulu fana timene ko fe kunu katika fana ya fo ko me cortège ko ka neme kati dugo kono la ko yati wani nyanga ke jamana yura chamana bi ka sangani jamana la halai samara ni ma filini ba funi nyere akuntara ba mo fa ba kono na la wali de gelera la ko yati muto kuma funi ndan mera fa ba kono ya bongota ala wali alisa
ayiwa na sɔrɔ ni kulubalilakaw dɔ de b'o ko ɲɛma ne y'a kuma fɔ yan kulubalilakaw mana kɛ ko min ɲɛma ne kema la ko sabati man di ne kema ngo kuma fɔli kosɛbɛ ma ɲɛlɛn ka lawaleli o de ye masiba ye Bamakɔ ta in ne ni e an y'a kuma fɔ yan an da sira ma da bɛ o ko yan ko maa kana ko cortège kosɛbɛ ko mobili wɔɔrɔ minɛ o mobili wɔɔrɔ kana tɛmɛ o kan kabini waati ne y'a fɔ yan an y'a fɔ n ko a tɛ ka kɛ a cogoya la yɔrɔ minnu ye a fɔ olu t'a kalama wa tari olu tɛ kɛ Bamakɔ alamisadonyaw ni karidonyaw fɛ n ko n'aw kɔni bɛ Bamakɔ aw kɔni b'a ye aw ye min fɔ aw ye ɲɛmɔgɔ de ye n'a ye a ta ka labato a kan ka se ka min kɛ a ka labato a b'o kɛ kabini waati an y'a kuma fɔ yan mun bɔra a la bi yɛrɛ ka jugu ni o kun ye parce que bi cortège la a ka sɔrɔ den ko misiri kɔnɔ o bɛ ka fɔ ko bi misiri de alimami bɛ ka fɔ tiɲɛ ko ka dɔ bɔ cortège la fɔlɔ o y'a sɔrɔ hali ninnu ma kɛ mais o bɛɛ la e b'a ye denmisɛnninw de bɛ moto kan u b'a ka nun ta moto nɔfɛ a ko nin vraiment a waati kɔni nin ye marabolo ta ye mais woto an sigilen bɛ k'o kɔnɔ ne b'a ɲɛ a ye n'o kan ka min b'o la an sigilen bɛ k'o makɔnɔ a bɛ kɛ ten o la sa mɛra an bɛ les échos ta n'an y'o ta an bɛ taa Gurumaraw n'an taara Gurumaraw i b'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw u ye wulikajɔ sabati ka se k'u tɛgɛ da Bamaji tigilamaw u k'a mina marayɔrɔba dɔ kan tiɲɛ don ne la Kuyate a kɛra kabini sibiridon mɛ kalo tile 2 san 2026 ye ne la Kuyate kumana min na e b'a ye k'a fɔ Mali jamana wolomasiri tabaw ni marayɔrɔ kɔfɔli na n'o bɛ tɛlɛ kɛ Gurumaraw la ne la Kuyate o ko nin ka wulikajɔ a ye nɔbɔ a ko ka sanga ni état major ka laseli ye a y'a yira k'a fɔ ne la Kuyate lamalama minnu kɛra ya kuma bɛ Gurumaraw a ko laɲini min bɛ a la ne la Kuyate b'a ye k'a fɔ laɲini damadama don a ko a laɲini fɔlɔ o de ye ka se ka kɛ sababu maa jugu minnu bɛ tu la walasa ka se ka na an ka basigi ni k'a tiɲɛ ne la Kuyate ka jan da o ɲɛ a ko filanan ye min ye ne la Kuyate o de ye ka se ka i lafima ba la sira min ka se ka lamaga olu so nɔgɔya yen ka denw ye ne la Kuyate o ka se ka o ka taa ni segin kɛ a ko sabanan min bɛ ye a la ne la Kuyate o de ye ka se ka maa namana sumalen ka se ka o tanga ani o bolo kɔnɔfɛnw la Kuyate ni k'o kisi a ko o hukumu kɔnɔna la Kuyate Mali jamana wolomasiri tabaw ka sanga ni u ka sanfɛla wulu ye an ko a ma ko vecteur aérien a ko la Kuyate o ye sɔmuni baara dɔw kɛ n'an ma ɲa k'a fɔ maanifin sɔmuni o de ye suba ye a ko ka sanga ni u ka munumunu salo dɔw la Kuyate u taara su yafuma b'a la jugu dɔw kan mana min na o b'a la ka to ka u ka janfa jugu dɔw n'u ka o labɛn Gurumaraw ani a dafɛ dugu la a ko la Kuyate o nɔngɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ u y'u to sanfɛ ne ka susuli kɛ a ko susuli kɛlen la Kuyate a kɛra sababu min kɛra sababu ka jugu jarawulakulu caman olu da sisi la ka fara o bolo kɔnɔminɛnw caman kan ka fɔ la Kuyate yɔrɔ dɔ bɛ yen ko kasi d'arme o tun b'o ka maramafɛnw dɔgɔyara min na a ko o do tun bɛ yɔrɔ kofɔlen na a ko wolomasiri tabaw an ye o yɔrɔ in susu ni ka o filenkolon ci ni k'o da kolon ci a ko la Kuyate n'i y'a ta ka lajɛ a ko état major général o ka bataki o ye a yira k'a fɔ ko jarawulakulu caman olu kɔni olu tora sisi la a ko le bilan officiel établi par l'état-major est sans équivoque a ko plusieurs éléments terroristes ont été neutralisés au cours de l'assaut et la cache logistique a été totalement anéantie privant ainsi l'ennemi des ressources cruciales pour mener des attaques a ko n'i y'a ta ka lajɛ état-major général y'a yira k'a fɔ la Kuyate kɛlɛ in kɔni a diyara an ka cɛdenw na a diyara an ka cɛfini tabaw la a diyara an ka wolomasiri tabaw la ko baw u ka maramafɛn dogoyɔrɔba dɔ tun bɛ yen ko an ye o tiɲɛ wa an kɛra sababu ka u ka maa caman da sisi la la Kuyate a ko ni a kɛra o cogo la a ko n'i ye a ta ka lajɛ la Kuyate u ye a yira k'a fɔ o ko ni bɛ foli ta état major général ko a bɛ cɛdenw fo kosɛbɛ la Kuyate o ka baara la bawo sebaaya min filɛ ka taa a fɛ a bɛ bange min na o de ye u ka baara ɲɛdɔn min bɛ o la ani la Kuyate b'a ye k'a fɔ o ye baara kɛ sɔmi minɛn min kɔnɔna na a ko walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw n'u o bolomafɛnw tanga madama jamana sibiri ɲɛ kelen la Kuyate u ka jan tori a ko jɛn tɛ kɛ o kɔ a ko n'i ye a ta ka lajɛ nin minnu bɛ don ya kumaba jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina kɔnɔ ni la Kuyate hali bi ni o kalenkan don ka se ka lakana ne ka yakubaya Mali jamana marabolo bɛɛ lajɛlen fɛ Mali jamana togoda bɛɛ lajɛlen na Mali jamana buguda bɛɛ lajɛlen na ka se ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tanga ne k'o kisi ka se ka ni jamana ɲɛmaa olu ka kuntilennaw ye a ko la Kuyate a bɛ don hukumu kɔnɔna na ala bana k'a ɲini hali bi jamana kɔnɔdenw fɛ a ko la Kuyate n'a ma ɲa k'a fɔ wolomasiri tabaw bɛ nin baara la a ko jamana kɔnɔdenw ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma de kunnafoniya jɛlen dilen o ma a ko n'an ye sɔmi sɔrɔ maa la sigana maa dɔ la Kuyate an seko n'an damayira min ye o de ye ka se ka
ka jamana ɲɛmaw ladɔnniya a ko an k'an teliya o kɛli fɛ ko o bɛ baara nɔgɔya o bolo M Sangare ale de y'a fasiri Lala Kuyate an y'a salo ka bɔ wele kɔnɔ o ye tiɲɛ Samara ka se ka bɔ kunnafoni bara kɔnɔ bi an bɛ so a du Bamako ta n'an y'o ta Samara min bɛ tali kɛ bras de fer farikolo ɲɛnajɛ kosɛbɛ awɔ bras de fer ale ye ɲɔgɔn danba min bɛ ka kɛ farafinna kun kan san 2026 ta i b'a ye k'a fɔ ko Mali kɔni sɛrɛkuruba cɛ barika da kan a ye sera ka médaille 24 de sɔrɔ minnu cɛla i b'a ye k'a fɔ médaille 14 olu ye sanu ye min bɛ tali kɛ Mamadu Sanogo yɛrɛ la ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Ala ka Mamadu ale kɔni sera ka kɛ poids lourd olu ka champion ye Lala Kuyate bras de fer de tɛgɛrɛ fɔ Moribabugukaw kun fɔlɔ sa Ala ka Mamadu bɛ bɔ yan de a tatɔ an y'a bilasira ni duwawu kolo girin caman de ayi ma ye janjo jara la ka tigɛrɛ fɔ a kun ne y'a fɔ n'i ka na yɛlɛma Moribabugu a bɛ bɔ Moribabugu ka tigɛrɛ fɔ a kun fɔlɔ tugun a tatɔ an y'a bilasira a natɔ ma y'an bɔra k'a kunbɛ k'an bolo fila jan k'a kunbɛ fan bɛɛ fɛ Lala Kuyate ni fɛn ɲuman ni tɔmɔba ko a tɛ ɲɛ a kɔ a buruna min kɔ ɲaguma o tigi n'a yɛrɛ fa ayi ni ma tɔmɔ ni ma buru parce que le bɔ y'an yɛrɛ de e ka ne lamɛn sa e b'i ta fɔ e ma tila fɔlɔ o ayiwa e ko a bɛ bɔ Moribabugu ko ka tigɛrɛ fɔ a ko parce que ko yan ka don kosɛbɛ e bɛ ɲinɛ min ko a jamu ye jumɛn ye a jamu ye Sanogo de ye ayiwa baasi tɛ o don wa Lala Kuyate ko ne balima don o ye tiɲɛ Mamadu Sanogo e yɛrɛ Sanogo bɛ Sanogo kɔni o ye tiɲɛ bɔra tɔgɔ la nka jamu ma bɔ jamu na o ye tiɲɛ Sanogo don an yɛrɛ ye Sanogo ye o ye tiɲɛ wa n balima don i dɔgɔnin don o tɛ Lala Kuyate kosɛbɛ an k'a kɛ ten awɔ an ye ɲɔgɔn faamu sisan o la sisan kɔni an bɛ ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ n'o don an bɛ ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn don ne balima don o ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ ye kosɛbɛ Ala ka Mamadu n dɔgɔnin don bi n dɔgɔnin don sini kosɛbɛ parce que Sanogo don n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sanogo duba kelen kɔnɔ o ye tiɲɛ o tɛ bi yɛrɛ a kunbɛli kan ka kɛ an bɛ bɔ yan an bɛ taa kunbɛn an bɛ taa kunbɛn dɛ parce que a ye farafinna jɔnjɔn kɔrɔta ka Mali jɔnjɔn kɔrɔta sinon y'a fɔ cogo min na Moribabugu ka don kosɛbɛ a bɛ bɔ Moribabugu de nka n dɔgɔnin de don Ala ka Mamadu ye ne dɔgɔnin ye kosɛbɛ fasiri Lala Kuyate an y'a ta a ko Lala Kuyate n'i y'a ta k'a lajɛ ka bolo kari ɲɔgɔn na Lala Kuyate k'a fɔ e bɛ se ka ne ta da wa walima tɛ se k'a da o k'a ma ko bras de fer Lala Kuyate a farafinna ɲɔgɔn kunbɛnba a tako 15 la a kuma la ka kɛ Ganakaw fɛ yen Lala Kuyate ko ma ko 15e champion d'Afrique des nations de bras de fer sportif a ko Lala Kuyate n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate y'a fɔ cogo min na Mali jamana an ye kunnawoloba sɔrɔ a ko kunnawolo sɔrɔla a ko baw n'i ye a ta k'a lajɛ a ko Mali jamana an ka cɛdenw o taara faso an ye a drapeau an y'a kɔrɔta an ye Mali jamana kunnawolo kosɛbɛ a ko Lala Kuyate min bɛ taa kɛ médaille 24 bɔɲɔgɔnko a ko Mali jamana an ye o sɔrɔ a ko minnu cɛla médaille 14 olu ye sanu ye a ko Lala Kuyate médaille 5 olu ye 5 en argent olu ye warijɛ ye et 5 en bronze tɔ 5 fana o fana ye bronze ye kosɛbɛ a ko n'i ye a taga lajɛ a ko nin bɛ a yira k'a fɔ Lala Kuyate Mali jamana an ka nɔrɔbila minnu taara nin kɛnɛ kan o ni dusukolo min taara Lala Kuyate o ye a baara kɛ wa o bɛ a yira k'a fɔ Lala Kuyate bras de fer baara faso Mali kɔnɔ bi a ko ninkura b'a la ka fiyɛ a la a ko n'i ye a taga Lala Kuyate a ko sebaya ninnu kɔni taara an ka cɛdenw fɛ a ko nka Lala Kuyate min jɔra maaw hakili fɛ i da sera a ma i ka kuma kɔrɔfɔ la a ko o de ye Mamadu Sanogo o k'a ma ko Ala ka Mamadu a ko Lala Kuyate nin ye Ala ka Mamadu yɛrɛ ye koyi a ko bawo ko ale kɛra sacré champion d'Afrique a ko a ye sebaya min ta Lala Kuyate kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la sebaya ni kolo gɛlɛya tɛ Lala Kuyate ko a ta man di il a été sacré champion d'Afrique de bras de fer en remportant des victoires décisives a ko sebaya tacogoya a fait notamment au bras droit contre le Sud-Africain Leonardo Cordier a ko dans la catégorie des poids 100 plus a ko Lala Kuyate ani cɛba min ye ɲɔgɔn sɔrɔ yafamabara final la o kun ye Sud-Africain ye a ko o ka girin ni Ala ka Mamadu ye o giriya dan ye a ko bawo ale ye 155 kilos de Mamadu ayi ne cɛ in kɛ o cɛ in de ye tɛmɛ ani kilo 50 awɔ Ala ka Mamadu o dun ye yafamabara plus 110 kilos ye kilo 100 ani kilo ta a ko nka Ala ka Mamadu an bɛ min fɔ Lala Kuyate a ko baara ɲɛdɔn min bɛ a la a ko bras de fer kanu min bɛ a la a ko a taara ni dusukolo min ye a taara ni faso drapeau yangali min ye sanfɛ a ko a miirilen kɔfɛ o la a ko a ye Sud-Africain cɛ in tigɛ a minɛ a nɔgɔnin fɛ tuma min na ni arbitre ye yamaruya di o ma a y'a kɛ i n'a fɔ a kuma kɛ n'a ye
Lala Kuyate ako o kɛra sababu min bɛ tari kɛ kuma bɛ Ala ka Mamadu ko a tɔgɔ a n'a mɛnni ka lakali dɔ fɔlɔ Lala Kuyate bras de fer o bunakun kan farafinna o bunako kan a ka ja Mali jamana kɔnɔna na a ko ne gosi ni o bɛ tari kɛ ɲumanbolo yan fana a ko a fana kɛra o vice champion ye a ko Lala Kuyate bras droit a kɛra o champion ye a ko ne gosi a kɛra o vice champion ye a ko ni ye a taga lajɛ a ko cɛ min ni o kama ko la machine de Moribabugu a ko Moribabugu ko ka machine a ko dɔw yɛrɛ ko le buffle o buffle ye jumɛn ye dɛ sigi a ko nka ni a dɔn tɔgɔ min ye bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye ko Ala ka Mamadu ye a ko cɛba in a ko Lala Kuyate a n'a tɔw a ko o ye faso Mali kunnawolo a ko nka min ni o ye o kɛ kɛnɛ kan n'o jɔra maaw hakili la a ye dɔw bila kasi misɛnnin na o de ye sebaya tali kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ o y'o ka jɔnjɔn bɛ jɛnɛ ta ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin général d'armée Sadio Kamara Ala ma hinɛ a la Samayira n yɛrɛ ɲɛ kɛ o seere u ye t-shirts dilan k'an ka général d'armée Sadio Kamara photo k'a kan ni min gagnera o b'i kɔsin k'i tɛgɛ ɲɛsin photo in na k'a yira k'a fɔ ko olu ka hommage u bɛ ka rendu an ka ni cɛba in ye Lala Kuyate kɛnɛ kɔnɔ a ye maa caman kini a kɛra ten a ko Lala Kuyate min bɛ tali kɛ ni cɛba in na Ala ka Mamadu n'a tɔw a ko o bɛɛ lajɛlen ye o ka jɔnjɔn o n'o ka sebaya ka ta ka kɛ miiri ani tasi ye ka taga ɲɛsin yakumabala général d'armée Ala ma hinɛ Sadio Kamara la a ko Lala Kuyate o ma tɔto jamana kɔnɔndenw na dɛ a ko n'i y'a taga lajɛ dakuruɲɛ kelen maa bɛ se ka fɔ ko Mali jamana an ka bras de fer cɛdenw o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka daminɛ Ala ka Mamadu solution o tun bɛ kɛnɛ kan sama bali badabada sama bali a tun bɛ kɛnɛ kan ani dɔ bɛ yen ko Lilibugu fo ka se musolakaw ma Lala Kuyate ko awaw ani yakuma bala ko ani du tɔgɔ o ka ca a ko n'i y'a taga lajɛ a ko o bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan wa o bɛɛ lajɛlen ye Mali jamana a jɔyɔrɔ fa Lala Kuyate baw o ye kunnawoloba sɔrɔ médaille 24 a bɛ segin ni o ye o kunbɛli o bolo dame ka bɛn bi taratadonya na Lala Kuyate 16h Mali jamana pankuruji kɛnɛ kan aéroport la f'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa Ala ka Mamadu a n'a tɔw o kunbɛn n'Ala sɔnna Ala k'o y'a na Yusufu Konate ale de y'a fasila an y'a salo ka bɔ sɔli mɔgɔ kɔnɔ Lala Kuyate kosɛbɛ a y'an Moribabugu kɔnɔ n'a ma kɛ fɔlɔ ye bi an tɛ kɛ laban ye dɛ ko de dɛ a ye bɔ ka taa n dɔgɔnin kun n'Ala sɔnna Samayira an b'i fo k'i barikada kunnafoni sɛbɛkɔrɔ walawala la k'a jigiya k'a fɔ kanubagaw minnu bɛ Jabaranin kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na olu ye faamuya sɔrɔ bi kunnafoni ko ale taabolo la o y'a to an bɛ taa sɛgɛnna fiɲɛbɔ dɔɔnin na ni Ala ka mɔgɔw nana dɛ ne b'a fɛ ka wele an ka jouer de ne yɛrɛ kɔni Samayira n da t'o kuma na dɛ a bɛ n dɔgɔnin don a tɛ sɔn ka na cɛ min sera ka kilo 155 tɛgɛ da o na dɛsɛ k'e ta in da o tuma ne poids ye joli ayiwa e kɔni b'a dɔn i t'o bɔ o ne ye 55 poids de haya an ka Ala ka Mamadu an k'a wele nka min ye tɛgɛ da ko ye an k'o bɔ a la ne b'a tɛgɛ da ayi Samayira kana maloya dɔɔni da min ye sɛgɛnna fiɲɛbɔ dɔɔni ye yaasa ka Tezara kun filanan tɛmɛ an bɛ taa o la ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn ne ye Tezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn ye star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye n'aw ka dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannenw ye Lala Kuyate Samayira ka kanuba cɛman ni musoman fo denmisɛn ni maabakɔrɔ a ka kan Lala Kuyate kunu an da sera jɛmukan na fɛn dɔɔni ma yan kunu jɛmukan bannen kɔfɛ maa caman ye n wele Lala Kuyate o ye mun ye kunu anw ko pièces ko ka mɔgɔw contrôler poste d'entrée la n'i bɛ don Bamakɔ walima n'i bɛ bɔ k'a fɔ ko pièces ka contrôler kunu jɛmukan bannen maa caman ye n wele Lala Kuyate k'a fɔ ko jɛmukan
ka kuma ɲana ko nka olu b'a fɛ an ka min d'a kan o de ye k'a fɔ ko a ma don anw yɛrɛ la k'a fɔ jamana kɔnɔ ko pièces sɔrɔ kun ma nɔgɔ ko o fana kun bɛ yen donc o bɛ se ka kɛ dɔw ta ye o ye donc parce que ko maa caman a kun ka di maa caman ye ka carte civile dilan kuma dɔ la ko mais ko a kun tɛ se ka dilan ko i ye sen don donc k'i bolo don samara n yɛrɛ ye dɔ ko arana voilà n yɛrɛ fana bɛ se k'o seriya ni kalo kelen ɲɔgɔn kɛ ka carte civile ɲini sani n ka sɔrɔ a ma nɔgɔya dɛ voilà donc kunu jɛmukan bannen an da sera a ma kosɛbɛ jɛmukan kɔnɔ maa caman ye wele k'o yɔrɔ fɔ ɲɛna ko olu caman bɛɛ tɛ mais caman ta ye olu m'a sɔrɔ o ma sɔrɔ kan bon ni voyage dun b'i bolo ni voyage b'i bolo donc i b'i tɛ ka voyage la n'i b'a ye k'a fɔ o fana ye tiɲɛ ye o la sa ko an ka wele min da jamana ɲɛmaaw ye ko o fana ka so nɔgɔya kɛ o yɔrɔ la pièces ka se ka sɔrɔ n'a sɔrɔla carte civile de bɛ sɔrɔ bilen o ka o sɔrɔli nɔgɔya walima n'a sɔrɔ carte biométrique de bɛ ta ala ko o fana sɔrɔli ka nɔgɔya maa dama jamana kɔnɔdenw Mali kɔnɔ ka se ka bugunatigɛ sɛbɛn ka bugunatigɛ papier la o ka se ka sɔrɔ télé la o fɛ ko o fana bɛ se ka caman bɔ o la o bɛ lakana tigilamɔgɔw ka baara bolo poste d'entrée ninnu voilà ko caman bɛ yen a ka di o ye ka bugunatigɛ papier sɔrɔ ko ka tiɲɛ yɛrɛ la ko kuma dɔ la k'a sɔrɔ kun ka gɛlɛn Mali kɔnɔ o ye tiɲɛ la awa hakili b'o la ayi o tɛ kalon awa hakili b'o la k'a daminɛ carte d'identité civile la ka se casier judiciaire ka se o ma ka se nationalité ma wagati la tɛmɛni ninnu na nin bɛɛ dilanni tun gɛlɛyalen min kun ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o ye da sera min fɔlɔ ma carte d'identité civile kosɛbɛ ale kɔni mɔgɔ caman mako bɛ jɔ o de la ka caya n'an tun taara u b'a fɔ an ɲɛna ko carte banna ko carte tɛ yen kɛra tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ kalon ye dɛ carte d'identité civile kun tɛ sɔrɔ hɛrɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko cogo la bon bi jama ɲɛmaaw dun y'a ye k'a fɔ ko ka pièces kɛ tamaɲɔ ye o fana ka fɛɛrɛ kɛ pièces bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o bɛ na ka sɔrɔ ma kɛ ni gɛlɛya ye o fana kɛ yɛrɛ ko tɛ b'a ye k'a fɔ maa caman b'a sɔrɔ o fana tiɲɛ ye dɛ awɔ parce que carte tɛ Bamakɔ yan a sɔrɔ kuma nɔgɔ maa caman yɛrɛ tun b'a préféré ka taa dilan marabolo kɔnɔ ko ayi a sɔrɔ ka nɔgɔ donc kunu jɛmukan kɔfɛ mɔgɔw y'u wele k'o fɔ n'o fana fɔra an t'o fana fɔ ko pièces sɔrɔli fana tuma nɔgɔ kosɛbɛ baasi tɛ Samara hakili la faamuya hali bi an ka Ala ka hakili ɲuman d'an ma jamana Ala k'a kolo suma k'a basi o la an bɛ taa ni jɛmukan ye ɲɛfɛ waati bɛ ka taa min bɛ tali kɛ les plats de chez nous n'o y'an yɛrɛ ka dumuniw ye tarata o tarata ale bɛ bɔ ka tɛmɛ jɛmukan sanfɛ an balimamuso madame Keyita Aminata Tarawele ale ka yuruguyurugu don nka nin waati ninnu na ka sanga ni daruya ye an b'a ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ o siratigɛ fɛ an y'a kanu ka to ka hakilina jigin kɛ parce que ko la répétition est quoi pédagogique la répétition est pédagogique donc an bɛ segin ka taa bi ta ye ka sɛ kama dynamique ko le rappel profite aux croyants awɔ o ko ten a y'a faamuya ka to ka segin fɛn kan ko a bɛ kulo kunnadi maa min dusukun Ala kɛ mɛ ka min dusukun da kandali kama ko lala ko a b'o kanda o ye tiɲɛ awɔ bi an bɛna min na sisan o de ye sɛ kama o de don ka sɛ kama dilan aile de poulet o de ya o de don awɔ an ka taa sɛ kama dilan cogo k'o kɛ croquette ye an b'o ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛɛ bɛn Jirajɛm filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma aw sigiyɔrɔ la a ka rubrique mandi de don bi an bɛ golfu la an sera an ka musoba dɔ ma an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ bɛna représenter ne ba i ni sɔgɔma nse a ni sɔgɔma i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛbagaw ye ne tɔgɔ madame Togo Salimata Wologɛn je suis promotrice de l'entreprise Idena Prestation et également membre de l'association des chefs maliens pour la promotion de l'art culinaire malien machallah bi ni ala sɔnna ma an bɛna croque L de kɛ ka yira aw la croque L oui a bamanankan to kan an bɛna sɛ kama de bayɛlɛma an bɛna sɛ kama de dilan sɛ kama exactement mais ne m'a fɔ ko duman bɛ yɔrɔ anw bɛ yan ayiwa aw ni ni an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ comme son nom l'indique an mago bɛ jɔ L la n'o ye sɛ kama ye voilà donc o ye élément principal ye n'an b'a fɔ o ma ingrédient principal n'an bɔra o la épices cuisine na mɔgɔ t'i yɛrɛ stressé n tɛ sɛgɛn a fɔli la épices min i diya ye épices i b'o de k'a la bi n'i ye nin k'a la sini i bɛ se ka nin k'a la donc bi épices damadɔ b'an bolo an bɛna thym utiliser voilà an bɛ épices poulet utiliser an bɛ sauce soja utiliser céleri l'ail an b'o utiliser an bɛna poivre fana utiliser voilà donc an bɛ tila k'a don panure la panure ye mun ye chapelure utiliser chapelure o tubabu ta ye donc maintenant an bɛ se k'an ka burujalan kelen kelen ta k'o susu k'o mugu bɔ donc ani farine de blé n'o ye an ka farine min bɛ boutique la an bɛna o utiliser pour la chapelure ani nɔnɔ dɔɔni donc maintenant k'a bɛɛ agrémenter maintenant an bɛna sauce
dɔɔni kɛ ka accompagner n'an b'a fɔ ma sauce blanche la o sauce blanche ingrédients o base mayonnaise yaourt sans sucre voilà ni yaourt t'i bolo i bɛ fromage sans sucre ta i b'o k'o la ka citron dɔɔni k'a la ka kɔgɔmugu dɔɔni k'a la et c'est bon. aw bɛ baga ne ma ko ne ka fasali min sɔrɔ nin la nin bɛɛ bɛ ka fɔ cogoya min na o tuma la an k'o dilan cogo la ɲɔgɔn fɛ. donc maintenant n'an donna an ka gabugu kɔnɔ n'an bɛna baara in daminɛ an bɛ fɔlɔ k'an tigɛ ko ka jɛ safinɛ la gan b'an tɛgɛ la mais tɛgɛ kolen don ka jɛ safinɛ la ka ban voilà donc maintenant i bɛ sɔrɔ k'i ka sɛkaman ta k'a si bɛɛ bɔ la k'a nettoyer ka ɲɛ n'i y'a nettoyer ka ɲɛ kama yɔrɔ fila de b'a la an bɛna a diviser en deux ka sɔrɔ k'a tigɛ k'a kori n'a fɔ ko woro ni dumuni y'a ye n'a ma dilan i n'a fɔ ko sɛ woro de don ka sɔrɔ sɛ kama de don donc n'an ye k'an ye épices ninnu fɔ an bɛ épices ninnu bɛɛ mélanger a la ni temps b'i bolo i b'a laisser reposer au frais frigo la ni temps t'i bolo ni pressé don i bɛ tɛmɛ n'i ka baara ye donc n'an ye épices bɛɛ k'a la sisan an bɛna tila ka sɔrɔ k'a don an ka panure la an bɛna panure dilan panure na sisan an bɛ farine mugu ni buru mugu ɲagami ɲɔgɔn na ani an ka épices an b'olu ɲagami ɲɔgɔn na ka sɛfan ni nɔnɔ gosi ɲɔgɔn fɛ donc maintenant n'i ka sɛ woro an bɛna fɔ woro sisan parce que bɔra kamaya la donc n'i y'o ta sisan nɔ i b'a don chapelure nɔnɔ ji in na ka tila k'a don chapelure la n'a sɔrɔ chapelure giriman ka di ye tu répètes l'action 2 fois donc n'a sɔrɔ fɛgɛmani ka di ye i bɛ se ka kɛ ten n'i tilal'o la an bɛ tɛmɛ friture la n'o ye yirani ye an b'a yira o y'a bannen a bɛ se ka dun ten mais komi ko dumanw ka d'an ye an bɛ sauce fitinin fana k'a la k'a ɲagami sauce in fana dilan man gɛlɛn an ye ingrédients ninnu fɔ cogoya min na citron ni yaourt mayonnaise ninnu i dan k'a bɛɛ ɲagami minɛnin kɔnɔ et puis tu dresses ton assiette. i b'a dɔn ko dumanniw bɛ yen sa o y'o bannen exactement donc dumuni duman hali n'a kari cogoya min na n'i m'a dressé ka ɲɛ n'i y'a sigi cogoya dɔ la a tɛ dumuni nɛgɛ don mɔgɔ la donc an bɛna passer dressage la sisan. a goût de wa texture de wa présentation yɛrɛ de wa il faut an ka goûter wagati la sera a sera avec ta permission exactement i b'a tremper exactement à vous l'image à nous le goût mina le ni kɔgɔ de y'a bɔ n'est-ce pas fo n'a goûter k'a fɔ n ɲɛna a bɛ cogo min na jara de merci bien n bɛ maa fi caya donc ne Chérifula TV fo kosɛbɛ k'a lamɛnbagaw fo ka mama fo yan kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a ye k'an bɛ ka nin kɛ bi maman c'est grâce à toi merci et voilà much love pour toi donc yɔrɔ min b'an fɛ ka yira u la bi n'o ye croque elle donc a k'an bɛ siɲɛ wɛrɛ bye bye Lala Samaira ko croque elle nini tigani ninnu tɛ kelen ye dɛ tɛ jumɛn an bɛ tigani ninnu de sɔmɔkolon ninnu de dɔn ko an b'olu koroke nka nin korokɛti in Samaira nin bɛ maa si caya tiɲɛ na an yɛrɛ ɲuman na min fɔ ye Ami ta in don o don wele ka bɔ Fana ayiwa ko tiɲɛna ko Ami ko ale b'a dɔn kɔni ko Ami tɛ bɔnmata kɔni na ko ale yɛrɛ dumuni kɔni ma ko de ko non ko maridiya ma se ale bɛ sigi dɔrɔn ka Ami de lajɛ parce que ko tellement ale ko dumuni ka d'a ye y'a dɔn ko ale b'a baasi tɛ ko baara n'a cogoya don ko ale kɔni b'a ko ale bɛ ka taa nafa sɔrɔ y'a dɔn donc ale b'a lajɛ a b'a pratiquer so a banna ko Ami yɛrɛ de bɛ ka Ami yɛrɛ de bɛ ka nafa fɔlɔ sɔrɔ o fana ye tiɲɛ maa tɛ den dɔn k'a kɔ don i yɛrɛ kosɛbɛ Samaira an bɛ Ami fo k'a ka don ma wele Samaira an y'a ye k'a fɔ sɛ kama an caman b'a dɔn ka a tobi n'a de la walima k'a jira nka k'a dilan tan k'a kɛ i b'a fɔ ko woro yɛrɛ a dundalanin ka di e ma dɔn nin dilancogo ni ɲɛna y'a dɔn ninnu ye an tubabulamɔgɔninw ka dumuni ye n bɛna lajɛ ni sera k'a dɔn y'a dɔn mɛ a tɛ feere yan a bɛ feere n'i donna an ka restaurant ba ninnu kɔnɔ n'i ko croque elle dɔrɔn n'i ko croque elle dɔrɔn u bɛ na n'a ye ou bien n'i ko KFC nka wari man ca dɛ ayiwa o kɔni sisan min se b'i ye i b'o de san kɛ baasi tɛ kosɛbɛ n'o kɛ ten waati bɛɛ la ka se dɛ kosɛbɛ waati bɛ ka taa est ce que an tɛ bi taa bila yɔrɔ in na ayiwa an ka kɛ ten 53 o sera ka ban ayiwa o sera ka ban n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dɔ kɛra ka ban kosɛbɛ kɛnɛya kunnafoni sa an n'o to sini kɛ n'Ala sɔnna
ala ma bashika ala ka sinira la ante kanu bo be jeni fu ko wala nyman do aywa Samaira ya fa chugumna wati tote bere ame kanu mo ko fu ku barkada fen shiri flatili jabaran sugandi kerengere ne ala sokoma dunu jemuka amulu fu gwa bunya nuka karamala ka adam ne mali kono fu mali ko kana na fen ma ansui amu be fu to anu jamuna amanyina mo shiko be kanu ma amfana dusukuna ina fu fana yan kanu chugumina jere kanu di ula ame afunya na ku ansira kanu di fara nyoko ngaka sikana oduma kuna funna ni son di ala o sin fana ne ala o fara ami olushika ami nyoko soro ni kene kelinka ni wati kelina ya fu chugumina la ku yati amu fu ko wal medo bana ma ko ya shine de ibta bana ma ba amita de bana ma place dara adeni kuma biye soro de yire amani wa amabonyo bana ma do nyina o bana ma ta biye ma soro de no solo bana ma ko ma kera do wana o che kodi awo na wati na chugu da famu awo ame bana ma ka ufo kadwo nga ewunu fona bana ma ko na nyina o keme ka fencha mabwala we bengando sabati ina fo anda sera mi masisa kai ani kaduro ni katita ila choma bana ma ka fona yira ka fola ko yati uka kunyoke kunye kelte nya ladami temeniko ukoke ko sebe nga nyana je to ni tale ke nyana je nduru ni atola awo kuko bwala yira la halai ame wati mina kuko be bwala akerati dala ko yati bana ma ka nga fu hakilala fasudu nyalo be ke sango shenkili na kera ka benini wati ni ukalla banga ko lu fota dala ko yati sa memi ngono fo odeye amatrafali ala ko nogo ya ko yakelo belaji yonde bi bana makadire nyere ni sekinye bi mebo metashi bana mabi ko ni ko ni mase bana ba ko noro tilare wa meta bana anga ta noro do ni bana ba ke anga ne ko maju beta ko bana ma wa maju beta awo ko mi nere ni maju signyo mai bala nere so ngado maju kishin kila anga sira ke kili esi ale beta bana ma ko na abita awo mo bana bakadu Samaira maju beta mfa sempara beta sarango beta andara jole be nyansore bana ma préfet Fatou Daw ma foko sebe ani fuli yoro na ka wali mado o yintir misoyi bana ma duguti la ka obilenge ana ka demba bela jeli ambu fana fokene nkona ani ko meri Usman bay awo afana ka fuli be ano yonte préfet mo donko sebe abana préfet ko kani ko sena o ya bla ka ta bana ala ka baro nyabo ma donko ma foko sebe la ko te la bita anto bla ame bla jene fu ka be wali mado maliko na ani maliko ka muno muzige me kanyema da jabara nusoma ka sangane bije mukanye ansela ka min fara nyon kandala ko yati ka beni bije mukanye ode ninye ka no ba chamani musoma dimze ni mabakoro bla jene ka fuli sura to na jamuna me dide ko fu ni kiki nyi bito ko fo ni jugu chaya wala la ko yati ame bla jene fo dakuru yakili o to anu o jamuna nante nyina munungo ode ye anga dibla barakela la ko yati ante se ko lu fulla la ko yati ko foko wali mado ka fola ko ko shibu godi mi toro amina ya la ko yati bo lu de be sigi ka memi mfoyi be tike ci do nya kan be do sama ka gerala do ma bo yerala do kan tono no buru foko lu nya jebo la ko yati bena jena ka barado la ko foko wali mado ka fo bile maestro de la technique Mohamed Keita Masareke ka fra akere kan El Haji Musa Traoré grand frère national o kuma la ka ma balaka ado ko fra nyonga fandon fe shaka be shaka kulubali ka bo fana kaufi fana jen kaufi wala kabila jene fo nyama ya so foleno adamina El Haji Usman Sugurela kana fa technique la bila jene be fo to na jama anga so bu nyuma mo folto yere bulu yado an fana an karamu aiwa shirifuke fonisiri tambani ka kuna wuludi ama furin kene konnana ka fo Samaira ame 12 me mouvement ngono son sona na yara luda ile yena sa chugote a chekile sino ne kuma fa maso an yara luda ne kuma fa clip ya domile bonyina yado on ngani sambora ka bere mitu wore ke ko ga gusi awana nyina ta ngen chugula na me duwo ko ni kai ko saba me duwo kai me chama bala bulu ala ko yira anala ala ga shi jane kana amina ya rabbi ala kala ba madama ko sabe ote odo bashite awo ala ko yati ami bita bla ala ka clear dama amina ala ka do kun for he amina ya rabbi ala ka anta kala here ko sabe amina an ngana nyina ka do kan here silba bala kasi abuka sede sakata ka sera sande woni ma fa daka ay wa sakati ni ko ma ni klebi basu baba so sakata ka sera tu taramini odo ndara sakata ni yalike amasiga sa ay wa sakati ni an kal fa bawla ni ala ka ho Amona
ka nin den ye a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ bara nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin kɛra te jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala